أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا بدو شريف لا فلبو أمبي أو بلا جلي فوكا ولين مندو أمنو بك فلم ملكنا فوكا تاسي ملك كوكا أنغا فولي أنغا ولين مندو ميكا تاو بلا جلي الحمد لله أمبي سيكاسو مرلا نوي لولوني كونو jabatela kamunu ni sanwosa ubi ziyara ba boloda balma bela jelen be fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ziyara ba kɛ ka ɲɛsi wolofa ma n'o de Elhaji Seriba Jabate ani Sikaso mara dɔnnibaw n'o de Mashayikhul Ulama ka ziyara ba ɲɛsi olu bɛɛ lajɛlen ma n badenw an b'o kɛnɛ ka bi alhamdulilayi baara in bɛɛ lajɛlen daminɛna ni sufɛ wajulukan min tɛmɛna an karamɔgɔ fɛ Elhaji Ali Kante a ye min fɔ an balimaw ye an ka jɛ an ka lamɛnni kɛ ale la. Sajala Aliyu togoma badara sajala Aliyu togoma sidina alikodo mifeka kuma wajulu ngana dela engana kachame ngana mina ngana macha engana kachame kogilang masa macha jamasa kacha alado masa macha masa dobe jigitu kuma fade ngamasa bete jigitu kuma sayede badara Aliyu togoma alikodo ikuloma dega kala de kono lame wangone gala de gili deni de solo Jabate ka kala de kono kando solo yene kala zikiri dainate aye kando ne kala de kono nima konde kana kuma doni balangolona badara togoma akela chogodile Aliyu togoma adume chogodile changone jola ngana mine ngana deye wane bibila ni bila yoro la ya an kelen ko fe ka tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma naam ana an kelen ko fe ka solatu cɛya ciden bani ye ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sumu na jiɲɔgɔn ye naamu an ba aw fo alisilamaya foli la
no ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ala ka bonya be a yɛrɛ de bolo. A b'a di jɔn ne ma jɔn min y'a ja. Marhaba. O ye Ala ka fisamantiya de ye. Naam. O fisamantiya min ni Ala b'a di a ka jɔn ma. Naam. Jagoya le o bɛ fɔ. Naam. Sabu Ala k'o de ma. Naam. Ale ka cidenw bɛ ten de. Fadalna ba'duhum ala ba'd. Naam. A ye cidenw fisaya ni ɲɔgɔn ye o ten de. Wa hakadhalika i bɛ lɔnnikɛlaw ye o cogo kelen fana na. Naam. I bɛ taa sɔrɔ kadiraw fana bɛ ɲɔgɔn ye o cogo kelen fana de la. Naam. Kalan tɛ dɛ. Ala ye lolo min di lɔnnikɛlaw ma. Naam. Fana bɛ ten. Wa hakadhalika al-anbiyaw kun sigilen bɛ ten de. Naam. U caman tun sigilen bɛ u ka yɔrɔw kɔnɔ. Naam. I bɛ taa sɔrɔ dɔw tɔgɔ bɛ don ɲɛ. Naam. Hatta ashabu rasul sallallahu alaihi wasallam. Taslima. Dɔw tun tɔgɔ bɛ don ɲɛ. Allahu akbar. Dɔw tun ka bon ni dɔ ye. Munna an bɛ don kuma nin kɔnɔ yan. Naam. An b'an kɔsegin an bɛ foli di an ka sɛrifukɛ ma. Naam. Anw de kan k'a fo. Marhaba. An t'a fo la sanna. Naam. An t'a fo wari kama. Naam. An t'a fo cɛɲa kama. Naam. Ni Ala ye min di min ma a bɛ fo o kama. Wallahi bitu. Ne bɛ fɛ ka dakurunya dama fɔ kɛnɛ nin kan yan. Naam. Mɔgɔ dɔw bɛ yen u t'a faamu. Alhaji Amara Kante Naam. ani a Seydi Usman Sherifu Madana Haidara tun bɛ cogo min u t'a kalama. Naam. Mais Ansarudine b'a kalama Sikaso. Naam. N bɛ nin fɔ u k'a lɔn. N'u y'an y'a ka groupe cɛ ma a kana kɛ ko kura y'u ɲɛna kɔrɔlen don. Naam. Alhaji Amara Kante ka du tun ye bɛɛ donyɔrɔ ye. Lɔnnikɛbaga bɛɛ donyɔrɔ ye. Naam. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko k'i bɛ Ala fɛ n'i sera ale ma o tuma na i bɛ don. Fila tun t'ale bolo. Ale ko ne k'a ye bɛn. A y'a bolo di ɲɔgɔn ma. O bɛn kutuba min sɛbɛnlen bɛ a bolo la k'a bila yen o ka ca. A b'o de fɔ waati bɛɛ lajɛlen na a ye bolo di ɲɔgɔn ma. Naam. A tun b'a fɔ de ko ittihadu quwwa al-ittihad quwwa ko bɛn ko fanga de b'a kɔnɔ. Kosɛbɛ. Ya ummat al-islam al-amana. Naam. Amana min filɛ nin ye wali itmi'inan. Amana min filɛ nin ye n'o ye hakilisigi ani basigi ye k'o don jamaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o don dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ k'o don ludenw ni ɲɔgɔn cɛ k'o don kindenw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye farida ye jamakulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. Bɛɛ lajɛlen min ji kan ka k'a ye bɛɛ lajɛlen ka hakilina kan ka k'a ye mun ko sɔnna adamadenw bɛ se ka don da kelen fɛ o b'o da kelen fɛ. E ni balimaw tɛ bɛn. E ni denw tɛ bɛn. Ayi. E ni sigiɲɔgɔnw tɛ bɛn. Ayi. E bɛ se ka mun fɔ mɔgɔ ye. Foyi. Tiɲɛ. E ye diɲɛ ta k'a kɛ fugula ye k'a don e kun na. Naam. E ɲɛ tɛ foyi la ni diɲɛ nafolo tɛ. Tiɲɛ. E ɲɛ tɛ foyi la ni diɲɛ faamaya tɛ. Naam. E ɲɛ tɛ foyi la ni diɲɛ tɔgɔ tɛ. E n'i balima ma bɛn nafolo la. Ayi. E n'i den ma bɛn nafolo ko la. Ayi. E n'i sigiɲɔgɔn ma bɛn nafolo ko la. Ayi. E ko k'e bɛ diinɛ lase mɔgɔ ma. E bɛ mun fɔ. Foyi. Masa taqul. Kante. Yani i b'i jɔ Naam. k'i bɛ dɔ fɔ i b'i yɛrɛ dilan fɔlɔ. I yɛrɛ dilan fɔlɔ. Naam. E bɛ sɔrɔ ka mɔgɔw dilan. Ala tɛ jigin k'i ka du jɔ o. Ayi. Ala tɛ jigin k'i ka jamana jɔ. Abada. N'i ye Ala wele i b'i tugu sababu nɔfɛ. Ala b'i dɛmɛ sababu baara kɛ. O tuma i yɛrɛ de bɛ wuli i ka dudenw ladon ko ɲuman na. Mun de bɛ na bɛn di du kɔnɔ? Mun de bɛ na bɛn di kin kɔnɔ? Mun de bɛ na bɛn di jamana kɔnɔ? Lamɔ ko ɲuman de bɛ na n'a ye ani jogo ɲuman kalanni. O de fɔra o.
o de kuma man di mɔgɔw ye rasul nana n'olu ye sallallahu alaihi wasallam o y'a kɛlɛ o le kama sabu a nanu sɔrɔ jogo juguya le la jɛnɛya le bɛ yen ɲɔgɔn muso tigɛ de bɛ yen ɲɔgɔn tadu de bɛ yen nkalon tigɛ de bɛ yen bɛnkanni de bɛ yen surafɛn dun de bɛ yen nin n'a jogo jugu ɲɔgɔnnaw caman amsaluha o caman de tun bɛ yen kɛlɛ nana o le sɔrɔ yen k'a y'o le dabila o le fɔra mɔgɔw ye mɔgɔw dun delilen b'o le la o bɛ dabila cogo di o wulila ko fan bɛɛ lajɛlen na k'an k'a faga وكذلك أمثال الرسول صلى الله عليه وسلم فوق الأرض وكان الأرض كان في الأرض وأمثاله أيضا فوق الأرض كلا مثليه تمنا ولو تمد وقولك منو تنجراني جوران نونا وهكذلك هل بكلا مثليه بدوقولك منو بين ولا نونا الله ولو كان الرسول صلى الله عليه وسلم أكو كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته be bigangena be nyini ka bigangen tugo de la ni ka dula don ko nyima ka dlan ka nya polisu te mo mele ka do ka sola abada otike bara wana be polisu ni gendarme na mini mo mele te kele rasule jogo mi foko ni no jogo sabatira do ko ka adama de mo te do ka sola abada ngandie be barake muni yo lutoro muni yu debu moko nyina no yirabo e la mona il fabolo ni jogo muni il la mona ni mi ana itakasra munu ndima e yo toyi ko lutu makolo karamoge denyumantigi abe ko mi mogo mi yiri furu sene denyumantigi ni yiri furu sene na de kele mogo mi yiri furu sene ka jika koro yiri dina mogo be tama koro ka den tigɛ mogo be siga suma koro nyalo fuka ta se buru fiya me ka yiri sun e ka foro te wa ite baraji sura la wa haka dali ke bi den nyuma tono du jiya kono ya fuka ta se buru fiya ma na nyuma o nyuma ke mogo ya ala ba nyuma do sebe Allah den jugu la mo baga eni kungo le mi nyona atene e yɛrɛ to jiya kono jago ka ta se mogo dama n'a fɔra k'i den jogo don k'i den ladon ko ɲuman k'i den lamɔ ko ɲuman n'o kuma digir'i la e b'a to yen kana kɛ a b'a bugun don e yɛrɛ la diɲɛ nin kɔnɔ yan k'a sɔrɔ i ma sa fɔlɔ ala k'an kisi a tɔɔrɔ ala bɛ se k'a ka jɔn lajarabi o nabila nuhu alayhi salam ala y'a lajarabi n den dɔ ye o bɛ se ka kɛ o ala bɛ se ka mɔgɔ lajarabi ni muso jugu fana ye o ala bɛ se k'o kɛ o o ye ala ka ko ye ni ala y'o ko min bila i da la ale ala yɛrɛ b'o ta mais ni e yɛrɛ ye min bila i yɛrɛ da la ala b'o t'i bolo a b'o t'i bolo mun y'an sɛgɛn an ka jamana kɔnɔ bi i b'i sigi k'i tulo majɔ mɔgɔ minnu da man ka ye ko ninnu na o da de b'o la fitinɛ lawuli la ka mɔgɔw hakili fɔ ɲɔgɔn kɔ ka don duw kɔnɔ ka don kinw kɔnɔ ya ummatal islam silamɛya ma na o kama silamɛya nana jumɛn de kama silamɛya nana bɛn de kama rasul sallallahu alaihi wasallam a nana sɔrɔ duniya ghariqan fi dolal al-kufr wa nifaq a nana sɔrɔ ten a y'o le kɛlɛ ka bɔ yen silamɛw ka kan ka kira ye baara min kɛ silamɛw ka baara kan ka k'o di diinɛ tɛ yen dugukolo kɔ kan min bɛ silamɛya sanfɛ o tɛ yen an bɛ sigila ko droit de l'homme droit de l'homme yahudu ni nasara mana ni droit de l'homme ye o olu nana sɔrɔ kira ye droit de l'homme fɔ a ka arafa don a ka hajjatul wada'i la kira ye droit de l'homme di o don o y'a sɔrɔ Nations Unies ma bange yɛrɛ jango ko kana n'a ye jɔn de bɛ musow fagara diɲɛ kɔnɔ jɔn de bɛ denmisɛnw fagara diɲɛ kɔnɔ fitinɛ bɛ diɲɛ dugukolo kan jɔn de don olu de tɛ yan silamɛya ka kɛlɛkɛminɛ bɛ min
silamɛya ye char dilan wa ayi a ye avion dilan wa ayi a ye mun dilan foyi tiɲɛ silamɛw de kan ka kunu silamɛw de kan ka kunu naam k'a lɔn k'a fɔ ko fɛn jugu de b'an nɔfɛ k'anw kɛlɛ anw hakili la k'an ka du ci k'an ka kin ci k'an ka jamana ci n'o ye jamana duman min ye ni hɛrɛ bɛ sɔrɔ o dugukolo kan ni mankan tɛ yen kɛlɛ tɛ yen o bɛna den ka don o jamana kɔnɔ k'olu mɔgɔw hakili sonya mɔgɔ jugu minnu bɛ yen fujaru minnu bɛ yen ala ye mɔgɔ minnu ko fɔ alikɔrɔna kɔnɔ ko wa kana fil madina tis'atu rahatun yufsiduna fil ardi wala yuslihun ko jamakulu kɔnɔntɔn bɛ dugu kɔnɔ yanni mɔgɔ kɔnɔntɔn bɛ dugu kɔnɔ olu tun tɛ ɲuman kɛ fiyewu o bɛ den ka don olu sɛgɛrɛ ninnu fɛ ka duw kɔ don ɲɔgɔn ma ka kin kɔ don ɲɔgɔn ma ka jamana kɔ don ɲɔgɔn ma ka fitinɛ don jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛna sɔmi waati min na sɔrɔ jamana firila n'a sɔrɔ k'a fɔ ko anw yɛrɛ bɛ hakili ɲuman sɔrɔ an yɛrɛ ye an ka du ladoli la ka faamuya kɛ Rasul nana ni kuma mun ye sallallahu alaihi wasallam k'olu la faamuya k'o dɔn a ɲɛ 40 ma an bɛ fitinɛ min kɔnɔ an tɛ don a kɔnɔ gɛlɛya min y'an sɔrɔ an ka dugu kɔnɔ ani gɛlɛya min y'an sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ani gɛlɛya min b'an ka kin kɔnɔ an tɛ don a si kɔnɔ ala ka latigɛw bɛ yen mais adamaden yɛrɛ ka ko dɔw latigɛlen ala b'olu cɛ k'o d'i ma o de kosɔn an b'a fɔ maninkakan na ko n'i ye min kuru ala b'o le tigɛ ne ye min kuru ala b'o le tigɛ k'o d'i ma ala ka anbiyaw ma sɛgɛ dɛmɛ ɲini na ala fɛ o ma sɛgɛ damakasi ɲini na ala fɛ o ma sɛgɛ waati bɛɛ o bi ala wele ala k'olu kisi ka bɔ fitinɛ ma bɛɛ de bɛ ala daliw la ala k'o kisi ka bɔ fitinɛ ma olu nabi ɲuman ninnu n'u musalina ninnu olu ka tagabolo kɛra o de ye o tuma na u taara ka kɔ mun to yen o de ye nin sisan lɔnnikɛla minnu bɛ yen o lɔnnikɛla ɲuman ninnu fana ka tagabolo de kɛra nin fana o tuma den kan ka sigi ka fa lamɛn a kan ka sigi ka ba lamɛn kalanden kan ka sigi ka karamɔgɔ lamɛn welekan jumɛn bɛ anw bolo ka ɲɛsin dugu denmisɛnw ma ani ka ɲɛsin jamana denmisɛnw ma ani ka taa se du kɔnɔnaw ma ani kin denmisɛnw ma u ka baara kɛ n'u ka lɔnnibagaw ka kumakan ye lɔnnibaga ɲuman minnu bɛ yen n'o bɛ ladilikan min kan ka di ala ka kumakanw na u ka baara kɛ n'o kumakan ye u ka baara kɛ n'u ka jogo ɲumanw ye u k'u ka diinɛ drapeau kɔrɔta k'a yira mɔgɔw la k'a lɔn k'a fɔ ko silamɛya diinɛ min filɛ nin ye ko bɛn diinɛ don ko kelenya diinɛ don ko diinɛ min don k'a tɛ farafarali fɛ awa a tɛ nafigiya fɛ a tɛ nkalontigɛ fɛ silamɛw a y'a bolo di ɲɔgɔn ma silamɛw a ye bɛn kelen ma an b'a ɲini ala fɛ diinɛ mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ ala k'u kumakan kɛ kelen ala k'u ka hakili kɛ kelen ka daminɛ jamana capitale la n'o ye Bamakɔ ye ka na région bɛɛ kɔnɔ k'a sata ni Sikaso an ka cɛkɔrɔba ko de bɛ ala ye diɲɛ da mɔgɔ ma ɲuman kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ ma juguman kɛ mɔgɔ la ne ye ɲuman min kɛ i y'a k'i yɛrɛ ne ye juguman min kɛ i y'a k'i yɛrɛ la n'i donna service baara la n'i hinɛna mɔgɔw la ka mɔgɔw jigi tugu ka balimaya dilan k'i ka baara kɛ ko ɲuman kɛ n'i taara retraite la i ye ɲuman min mara magasan kɔnɔ ala fɛ yen ala b'o d'i ma ka taa sigi ka saya ma lahara ka b'o ye n'i ta kɛ yurugu ye k'a kɛ tiɲɛli ye k'a kɛ mɔgɔ jigitigɛ ye n'i bɔra taara retraite la karamɔgɔkɛ i bɛ taama sen na mɔgɔw b'i ye mɔgɔ si mako tɛ k'i la an bɛ ɲumankɛlaw kɔ le kan dɛ n balima silamɛw an ka ɲuman kɛ an ka ɲuman kɛ n'i ye ɲuman kɛ ni ɲuman sara dir'i ma fo ka taa diɲɛ wuli i kɔ tɛ dɛsɛ awa min ka kun bɛ lahara o le ka bon o tuma an bɛna kuma surunya dɔɔni Serifukɛ ala k'an n'a ka denbaya ala k'an n'a ka denbaya anw bɛ dugawu k'a ye
an tɛ sɛgɛn tiɲɛ an bɛ dugawu kɛ Serifukɛ ye su an b'a k'a ye tile an b'a k'a ye don o don tiɲɛ Ala k'a n'a dɛmɛ amin a bɛ diinɛ lase min na Ala k'a dɛmɛ a la amin Ala k'a n'a jigi tugu amin Ala k'a n'a sutura amin a kana a kɔfɛnɛ mɔgɔ ma ka taa n'a ka baara ye tiɲɛ depuis Ala ye diɲɛ dan a bɛ fɔ ɲumankɛlaw le ma an ka cɛkɔrɔba ko n'i ye kulekan mɛn k'a bɛ ɲumankɛla dɔ den kɔra tiɲɛ Ala kana a la an kan amin o tuma an b'o dugawu k'a ye amin Ala k'a n'aw sutura amin Ala k'a n'u jigimafa amin ka ban ka dugawu kɛ an ka sɔrɔsiw ye tiɲɛ olu minnu bɛ minɛnw la o bɛ kɔngɔ na tiɲɛ hali ni dumuni bɛ dir'u ma a tɛ jigin u kɔnɔ ayi o bɛ kungo de kɔnɔ tiɲɛ o bɛ cɛncɛn fu de sanfɛ ji min bɛ min a tɛ t'u fanogo la dumuni min bɛ kɛ a tɛ jigin u kɔnɔ ayi u ni siran jɔlen don i siranbagatɔ bɛ dumuni min kɛ ani bɛ ji min min a tɛ t'i kɔnɔ ayi ayi an bɛ dugawu k'u ye Ala k'an n'u ni kisi amin u y'u jɔ jamana kungo kɔrɔ yarabi n tigi Ala k'u dɛmɛ a la Ala m'o kɛra amin u y'u jɔ jamana kungo kɔrɔ k'u dɛmɛ a la Ala m'o kɛra amin u k'a bila u kunna u ka Ala lɔn dɔrɔn tiɲɛ u ka Ala bato tiɲɛ u ka Ala lɔn u ka Ala bato ni minnu bɛ Ala bato u k'u ka Ala bato mɔgɔ o mɔgɔ tora nin kɛlɛ nin na faso kunkɔrɔ kira de ko ten sallallahu alaihi wasallam ko hubbul watan min al-iman tiɲɛ kati ko faso kanu ko limaniya dɔ don o de kosɔn kira bɛ Maka minɛ don min na a y'a fɔ Makakaw ɲɛna o a ka sɔrɔsiw ɲɛna a ye don Maka kɔnɔ aw kana cɛ faga aw kana muso faga aw kana denmisɛn faga aw kana mɔgɔkɔrɔba faga aw kana u ka yiri tigɛ yiri min n'a den bɛ aw kana u ka ɲɔgɔmɛ faga aw kana u ka misi faga aw kana u ka ba faga aw kana u ka foyi faga udkhuluha bisalam sabu ne faso don fasoden ɲuman bɛɛ a b'a ka faso drapeau kɔrɔta sanfɛ fasoden ɲuman bɛɛ a t'a faso ka kibaruya jugu ta k'a gɛnsɛn kɛnɛ ma duden ɲuman bɛɛ a b'a ka du lebu a b'a dogo k'a dilan u ye sɛgɛn min kɛla jamana kɔnɔ Ala k'an n'u dɛmɛ ka dugawu kɛ jamana faama ye ka hakili ɲuman d'a ma ka jamanaw lamɛn jamanadenw lamɛn ka hakili ɲuman di jamanadenw ma ka jamana faama lamɛn k'an bɛɛ lajɛlen sutura ɲinan san tɔ k'o d'a ma hɛrɛ la Ala m'o kɛra ka wasa d'a ma ka jigimafa d'a ma ka Serifula fo k'u sɛgɛbali olu de bɛ mɔgɔw ɲɛnajɛ waati bɛɛ lajɛlen na ni wajulu dumanw ye ani dɔnkili dumanw ye hakɛto bɛ kuma ninnu kan dunuɲata kunajata barajirimata sɔrɔla wamato suwata anisayata kunaja barajirimata sɔrɔla fatimu samarajime karatale kure a aradume karatale kure a aradume karatale kure a aradume karatale kure a kurana kalana fɛina hɔ ikalo kurana miye kalamu rabina wasifatu rabina alama Angurlo kalamu rabina wasifatu rabina ala lafarlo kalamu rabina wasifatu rabina andu aya karamugo nalmo kante andu nafa horomala kaga mama horomala kaga abema horomala albi aka duwa mi ke sama jama ka duwa mi nam ala mo kala aka duwa mi ke samo ka mi nam ala mo kala anasi ala genya anasi ala genya aka ladiri kami fa jam karamo do ma kai karamo bunya ka albi ka hakili jam ala mo kala aka ladiri kami di jaw ma kai muso hina musora albi ko hakili ma jam ala mo kala aka hakili ma mi di do ma kai hina foro mo so ana nemasoro sini albi hakili ma ala jam aka duwa mi fana ke jamana ala amne aka duwa mi ke lolo ni ala amne ni kala sanuna bade adwa jabi ba ala jabi suhera ala jama amatora ala hishama sallallahu alaihi rasul ala ma daga bale sama da muhammadu ale ko bora ala ma daga bale sama da muhammadu ale ko bora warafa darajatahu al aliya watisiwalahu fil lahirati walula وله في الآخرة والأولى كما أتيت إبراهيم وموسى كما أتيت إبراهيم وموسى نفعل يمنا بقربه
ويا جماعة سمولانا بنبي محمد عليه صلاة ربنا دائما عليه صلاة ربنا دائما صلاة زكية أنترا زكية أنترا تاترا زكية تاترا اللهم يا ربي صل على محمد اللهم يا ربي نبي محمد سيد الأولين والآخرين محمد الحمد لله رب العالمين بدو أني من شر شوفه كجرا أولا وديني دوغو جيلي كو سيغنا كي القرآن كلام باكنكا القرآن كلام بانيكو أمبالما كرامغولا كو يشيريا كان چامان دي جباتلا كو ما بدو من شر لا وكنكا نيني أو أنك شري وكننا نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها والقمر إذا تلاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها والنهار إذا جلاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها والليل إذا يغشاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها والسماء وما بناها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها والأرض وما طحاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها والنفس وما سواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كجبت ثمود بدعواها إذ أنبأ ساسقا كجبت ثمود بدعواها إذ أنبأ ساسقا صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. barkada biye dombaye selitenga dongan sante wali amba foyre ko bifana seli doye alhamdulillah rabbil alamin ni jama sanu may ni be dugukolo min kan wati minna yoro minna na nyongote diye yoro ni yoro in kafsana bey ami ala fukadaka sabu shuyuku munu yo kan yene mayake na shuyuku kelengelen be valeur ka boni jamana kuturuye o ma kemeni ko jama kana kafunyo ka sogomada ina ka ziyara ke olu togola ka tashi blake o sheku kemeni ko togola siga sumbara shuyuku togola akramo ken yekene belebele de abe komi mogo bora yoro kana kenen kan abe komi bi etara ziyara ke sheku in kelengelen bedda yoro la amma yin Allah subhanahu wa ta'ala fe duwa mi mina ke shuku nu ya rabbi alaka hina so bela jelema amma yin Allah subhanahu wa ta'ala fe nabaga chema ana musoma fen bori kaso kana kenen kan kana ni ziyara bayin kenen kan ya sa hina yini ni tashi blaka tanga ni sheku sanu mauma amma yin Allah subhanahu wa ta'ala fe mogo nana alaka beka hami nogoya alaka beka gami nogoya o ko fa ami salama bela jelen foni salama ya folie no de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام
ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Islamo naam korona ayan nana mana mina nanya ta yoro jan dunga nga tayidi ya ayyuhan nabiyyu naam qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila naam وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة نعم فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما يا نساء النبي من يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين نعم وكان ذلك على الله يسيرا صدق الله العظيم سيرسو كرمو نعم lolo ni dugu kono tiens aw yo ko ñini kadi aw rema bi de tiens aw de kene do sigi na ka to da ko don mbaka cokoroba munu teme na siga so jamana na ko ni eta shibla kene ye kadi oluma tiens au 5e édition en haut de la bigolo ni dugu kono na ka ben le 4 3e mois 2018 tiens ka kila ko kuma ta ka di aka giribu keni na denke o cokoroba nu modeni no tlofie ma naam ko qur'ana shen sabade kalana ya tiens to molate ashwa'iyan ajan taala bemi ma odeni tiens aka la kuma kame naam kira be yawa ayi kira muso be yawa ayi kira na muso ka du bani kira ka du kolona bani ayra na furu muso ke ka to zuriya o ma o samba keleni joliye ni amoncha al ibra fi hadhihi al aya bi umumi lafzi la bi khususi sabab kuma kam be ayan kono bi umumi lafziha la bi khususi sababiha aya mako be laɲini min be ala bolo aya nin be bɛɛ ta cogo min na ma jigila sabu min na o tɛ usulutigiw abe ya kuloba la a bɛɛ karamɔgɔ de ni kɛnɛ bɛɛ karamɔgɔ a karamɔgɔ ka ca kunfin ye a ka ala kumakan mɛn n'an wulila ka sɔrɔ n ye fɔ dɔ fɔ n ko ala ka kuma ye nin ye ka sɔrɔ tafsiritigi m'o fɔ a tɛ bɛn tafsiri kumakan ma ne m'aw fili dɛ an mɔdenkɛ n'a tulo fiyɛ dɔɔni kɔnɔ o de bɛ kuma na ya ulama amadina ta sikaso aw mun ye kɔrɔla kalan k'a dɔn misiriw minbaru furusanu wajuli gituraw dɔnnibagabaw man ya'ti minkum bi fahishatin mubayyina yudha'afu lahu al'azab ne m'a fɔ dɛ a ye kɔrɔla di a filɛ yudha'afu lahu al'azabu ضعفين
edi akalan ka don wa kana dhalika ala Allah yasira صدق الله العظيم أبابنا يا أيها الرجل المعلم غيره هلا كان لنفسك ذا التعليم تصف الدواء لذوي السقام والضنا كيما يصح به وأنت سقيم لا تنهى عن خلق وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم صدق الله العظيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم وعلى آله وأصحابه ومن نحج سبلهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. إخوة الأعزاء معشر الحضور من سيكاسو وضواحيها نحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام إن شاء الله وبركاته. بدأ أسلامهم مغمون نانا كابو سيغاسو أني سيغاسو نا لاميني بلا جنينا أمين نبغى بلا جنيفو ni alsilamaya ka foli kan ye n'o de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ama ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye kisi min kɔfɛ foli kan in kɔnɔ ya rabbi ala k'anw kisi fo k'an kisi ka bɔ tasuma kɔnɔna doli ma ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ye hinɛ min kɔfɛ foli kan in kɔnɔ ama ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka hinana fo kan do aka ardine kono wa ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala be ka barka mi ko fo foli kayin kono amma ni Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka barka dana anga sigu ala ka barka dola amin o tamani ko fe mbare aslamaw amma dogo on shila amma dogo nabaga shila ni sigi kun jumelela on be ni kenen kaya kun jumelela an be loloni yabi o dogo ni te nabaga shila an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ni yɔrɔ sanumanba in ni sigi barikamanba in an y'a sigi daminɛ depuis 2014 2014 2015 2016 2017 2018 ni ye an bɛ an ka sigi siɲɛ 5nan de kɛnɛ kan bi bari asilamɛw mais kun jumɛn de bɛ bi sigi la laɲini jumɛn de bɛ an ka sigi in na ko an ka na alikuranɛ kalan ka dalayilu khayratu kalan ka asafullahi so caman kɛ ka subhanallahi fo caman kɛ ka hinɛ ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ k'o ɲɛsin jɔnw ma ka ɲɛsin an fakɔrɔw ma an ka karamɔgɔkɔrɔbaw ma an ka alimamikɔrɔbaw ma an ka diinɛ jɔtɔrɔbaw ma bari asilamɛw an b'o sigi siɲɛ 5nan an b'o kɛnɛ de kan bari asilamɛw n'o bɛ fɛn jira an na o bɛ an ka alakira kanu de jira anw na n'o bɛ fɛn jira anw na o bɛ an ka silamɛya kanu de jira anw na sabu ka d'a kan jɔn ye anw kalan nin kɛnɛ in n'a ɲɔgɔnna sigili la o ye Muhamadu le ye sallallahu alaihi wa sallam bali asilamɛw Muhamadu de y'anw kalan ziyara la ziyara juma an ka maabaw n'o fatula ka hinɛ ɲini kɛ Allah subhanahu wa ta'ala fɛ k'a ɲɛsin o ma Muhamadu de y'anw kalan o la sabu ka d'a kan karamɔgɔw de bɛ yan an bɛ karamɔgɔw de cɛya an bɛɛ lajɛlen b'a kalama alakira sallallahu alaihi wa sallam a ka fatuli a ka bana laban min ye alakira minɛ a fatura bana laban min na a bana ye alakira minɛ ka alakira bɔtɔla to min o y'a sɔrɔ alakira bɛ ka bɔ ziyara kɛyɔrɔ de la a bɛ ka bɔ min a bɛ ka bɔ Bakiya kaburu la a kɛlen kɔfɛ ka ziyara kɛ alakira bɔtɔ Bakiya kaburu ziyara kɛyɔrɔ de la a ka bana laban y'a minɛ n'o y'a ka saya bana ye alakira bɔra Bakiya kaburu la a dɔrɔ du kɔnɔ min kɛ a ko wara asa alakira tora ka kule a b'a kun bolo a ko ne kunkolo ne alakira kunkolo ne alakira kunkolo bana laban ye alakira minɛ a bɔtɔla min a bɔtɔla ziyara kɛyɔrɔ de la n'o ye Bakiya kaburu ziyara ye wa an bɛɛ lajɛlen b'a kalama alakira sallallahu alaihi wa sallam tuma min na ni Allah subhanahu wa ta'ala ye Muhamadu bonya ni mankan dayɛlɛ ye ka mankan minɛ ka di alakira ma sallallahu alaihi wa sallam sahabaw ye alakira ɲininka ko Muhamad ne ko e bɛna jigin min dɛ Muhamad e jatigila bɛna kɛ min alakira ko jatigila bɛ n bolo wa o kɛlen kɔfɛ ka n ka du bɛɛ lajɛlen bɔsi n na o kɛlen kɔfɛ ka n ka nafolo bɛɛ lajɛlen bɔsi n na jatigila bɛ ne alakira bolo mankan
aywa ako adribu li khaymatan amama kabru khadija alakira shirami atarashi afurumuso no e khadija tuye atarashi khadija to ka kabru le gerafe tantan turla ide alakira shire de bal aslamo التكبير ثم التكبير ودي كما أم بارو بركة أنغادو كافو برانيري الله سور برامي أترامي أم برامي أم بتامي بعد أسلامه دون أن نناسيبي كافو الله سبحانه وتعالى كدينة تباو منو تمناسك سوريجون كوننا كم دو نينك كم تاش نينك الله سبحانه وتعالى فكاهنا سوما بعد أسلامه ونو كاكاون wallahi chokoroba munu temen olu no kaka o doroba munu name olu ka kene kan bi olu le kala sawbiye ka komo bon ko lu jena an feya ka nyabon ko lu jena an feya ka jobon kari ka flan season ko lu dablaya ka faso blondason ko lu dablaya kan ni juma kan ashhadu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan loye ska so jamana kaya rijalun sadaqu ma ahadu allah alayhi فمنهم من قضوا نهبهم ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا رجال نلون تيجي صدقوا ما عهد الله عليه ويداروا كم من دي الله سبحانه وتعالى ما او سروا كلا يروكان كان ولو كلا يروكان كلا دومي كو ام بلو على كودي كان وام مسا على كودي كان فنا بل اسلمو هي ايات ان تشكروا لا دغيداي ka kene sigi yo o dron tabo ka kene sigi choroba no dron tabo ka do ke yo o dron tabo fo o ye o senda nomina fo on yere kan on senda o senda na bal aslamo on ya on fa koroba nunu on ye munde do no fe o islam ya baden anya munde do no fe o islam ya sinjiyai amani Allah subhanahu wa ta'ala fe qur'an mi kala na so ma dai na ka hina sanga chorobo ma ala bo kala ya rabbi ka ke ya fa ka danga chorobo ma ya rabbi ala bo kala wala tando ka fera kira tando ka jama fo dante folumina anu son jale no bi sabna ne ya kelen kan bi kan jama ban play o be o shiro bla ko ka dugu bla boyro jawna kana lolonia kana ala magan ka kira magan ka on magan lolonia kina bayin kan ambe jama po dante folmina amba yina allah taala fa on na herara ala ka bayin masake hera ne kenan meta ne kenan si ko durnale ya rabbi ala kana gaski ko labai amin amba yina allah taala fa sansa kenani a jama ka yirwa ka temenka o se be ala ko kan amin kenan nyama amme folkan ka leader yar nyamo bama no serifu Usman Madani Harada Haidara kerengera yama amme folke leader kajolen salkir leader president no Sendu Jabate amba fo dante folmina kanga president conseil fo o kofe siga so nyamo ko beya leader nyamo ko beya on pi president beya amme folji o bela jenima dante folmina andunya alakanya ankiyama alamanya domo karanga la harata bawe ya rabbi ado alamo minena ka hine nyanama hina kan yoro alako kan kenen bonya ko son kira horma ko son sallallahu rasul karim ambade alislameo an kelen ko fe ka aw foni alislamea fulika nyambay fulika mi ye aljanna fulika yi fulika mi ye balmaya fulika yi ni leader togoy omu ni Allah subhanahu wa ta'ala hakli mandi che bawma munu ya donc a fo dine sabatira ma minu mbulu ni oye ma kemeni ko nyogona mi ni o to kalana anye 600 ni o shu la horomen o sababura ni kenen sigira leader min ka hakli na willa ka gun olu la kolo shilima sabu nunu bela jere o ka wakati ke mali kono kataka utura alako utura kirako o donya soro horonya ni dambe koloshilendo mautumbe kalada ko kan mautumbe ko ke ko kama mautumbu yere koloshi ko la mais mali nana laban wakati laban na chogoya dawra no de nyongol la goshi danteme ko juguye otuma koloshi jugu be balola balo chogo mina no ye qur'ane kala ni wurudili chamay no ye anga mogokoroba minu fatura anga miriya blaka nyeshuma no ye kataka ziyara uke ka mogo kafsani mogo ye ko bonya o sabati minu ndara o taga bolo ina no be kaburu yajura otuma dogayali ma chama nana bo fando fe ka usegere otuma olugu de kerama hakli dama doye no ye Sheikh Sharif Madan Haidara Usman ana jenyo chama ba ko konnana ka donc a fon nama jekulu sigi nama fara nyon ka tondo labe
mun ye bolo di ɲɔgɔn ma tɔn ye kɔlɔsitigiw ni ɲɔgɔn cɛ fakɔrɔw ka taga sira lasabatili kama don bɛ kɛ donna a bɛ buruja fo ka n'a tiɲɛ ka tɛmɛ a tiɲɛni kan o tuma o miiriya ɲuman o de nana ni leader sigili ye madame ya haidara ye a ɲɛmɔgɔ ye bamakɔ an ka fɛ Sikaso kɔnɔna na Alhaji Amadu Berte o de an ka ɲɛmɔgɔba ye an b'a ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ Ala ka ɲɛmɔgɔ ninnu nɔ sabati u ka baaraw kan baara min bɛ kɛra nin ye a se ka kɛ ni lɔɔni tɛ maa min b'a kɛra a bɛ kɛ ni lɔɔni de ye n'o tɛ ni kunfinya don a tun bɛ bin nka ni Ala taala ka lɔɔni d'i ma i tilala ka mɔgɔw wele ka taa lɔɔni ma i ye Ala ka baara de kɛ Ala ka wele fɔlɔ di an ma kuranna kɔnɔ ko an ye jija an ka kalan ale bɛ an lalɔniya fɛn na an tun tɛ min dɔn n b'a jigiya karamɔgɔw bɛ yan اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم نسرا إنك هل بيوسان تنتمين له على كالون دي أما أم بكالندون جتم من نو يمدرسة كالندون يكوب لا ومين كنا على كاتم وكا سندو أي مدرسة كالانجي anana sigiya ayi walaga kalandenw ni madrasa kalandenw fara ɲɔgɔn kan kana to fo ka dugu danaya sɔrɔ hali bisa a bɛ madrasa bolo in kan an n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ baara min kɛra nin ye a bɛ kalan kɔrɔta de yira Ala ka kalan kɔrɔta di an ma shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وأصحابه الكرام وزوجاته الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا المرسلين قال الله تعالى في كتابه العزيز ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين الله أكبر الله أكبر الله أكبر وحده الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أولئك الذين يعبدون الله وحده لا شريك له ولا يشركون به أحدا أما أسلموا ندوك نوي الشيخ منير يعني أستاذ يوسف في المنسيسي ويكما بفوق بان كما فويت نفتوني فوق فولي دي أن فما نوي سيرباي أبل لحرا يا ربي على كهنة سيربالا ala ka yafa kama amin silamɛw nin ko in ɲɛnabɔ mɛ ka ban wuli ko bɛɛ dalen bɛ kɛnɛ kan ala ko kuranɛ kɔnɔ sanurihim daral fasiqina nganyu manyu ne sara o bɛ da kɛnɛ kan di seriba kanyu seriba manyu bɛɛ kɔni k'o dɔn sisan sawo a jara mɔgɔ min ye o a ma ja mɔgɔ min ye o bɛɛ kɔni k'o dɔn sisan jama min filɛ kɛnɛ nin kan yan aw k'a fɔ ko minisiri dɔ ka nin fara ɲɔgɔn kan jama min filɛ kɛnɛ nin kan yan aw k'a fɔ député dɔ ka nin fara ɲɔgɔn kan e bɛ se ka jama kɔni bɔ mais jama qualité min bɛ yan e tɛ se ka na n'o ye yan a y'a fɔ n ye ala kosɔn maire bɛ se ka na ni nin jama ɲɔgɔnna ye yan ministre bɛ se ka na ni jamana ɲɔgɔn ye yan député bɛ se ka na ni jamana ɲɔgɔn ye yan mais nin jama qualité hali président de la république tɛ se ka na ni jamana qualité ɲɔgɔnna ye. wa seriba bɛ lahara ye seriba tora lahara ka jama ni fara ɲɔgɔn kan ye o jara mɔgɔ ye o an bɛ seriba ka kɛnɛ de kan
ama jam mo yew am be sel baga kenede kan a foraw am be sel baga kenede kan sel bay dugo min ko rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imaman ajara mo yew ama jam mo yew sel ba kon yule sabatista amin alhamdulillahi rabbil alamin mbadin o kofe angere la kenen yere sigi bawka no de jabati la kaw kirengere yana El Hadji Moulay Jabati nale conseil du cercle nyama bay ka fara korke ka El Hadji Serba Jabati ulu ye nisonja ka min fo an islamew nani u ka kene ka ye nisonja min soro u ka anu ka kuma kan laba badew ye min fo anga je ko fana lame ewa an korke no ye Selu Jabati ale de ni miriya tak ka fo on ya doy ewa anga chorba sara amena me ani mo chama ne bara fara ka ñofe mais jeme tra bolo mi kan ñina be nga ke chorba ko munu ye dine tutige anga mara nun kuna ya senefa jamana de do olu mu ye dine tutige gele ko nana bi ewa fo kuma do anga to ka tasike ka shi uma mo ko udon ewa an fara ka o ka jurumi be an nan an yo o dewi no ye ka to ka do ke ka nyeshuma vraiment anga saka o do sara o jurula wati dola o ne nani hamina ni mais an sanani kala nyina ya asandurna an ya sawo sa do be fara ko ni bonyeka do be fara akadraka da o bajira ka fo an be tiene ka parce que fait ni ya ke tienka ala bidem corona braga ka bode awere jama mi ye bilunia mais ça fo depuis en bas kala ni nyon jama na ya mo chombe disi bon dine bi parce que no yala mais olu ya ke domi kama o do fen chama fora kala awere ya fam ntisa ka do o bela ka fo mais afitini me kala awere nyana an ko demza ko nana an ba do akma no donc chorba nu ni buye kaka chorba nu dugo kaka mais ken fana ye so bude amunu ye o koye an fana ka nyon do nga nya an nyon me kanya parce que chorba chama ne fola kene ga o kacha chorba keme an bete nyon do o de ombe ya an tout don o de ombe ya an te nyon don mais kene ye so bude an ga nyon don an ga nyon me ka dire ni deme ka dire ni korota surtout mali be yorona bi mali silamaya makobe bena mali silamaya makobe cohésiona mali silamaya makobe mo ka dine don ka dine boro don ka do ametala yoro mali makobe o labi donc ni kene nu ye so bude an ga nyon kala an ga nyon blasra an ga nyon don an ga nyon kanu an ga faso kanu an ga dugo ke an yere ka dugo ke an faso ka dugo ke an ga chorba nu ye jamana nga nyita kama awre kene fana ka ani dugo chama ke jamana soro shuye parce que lu ko nindi an kama an dugo chama kuye dugo ala ku mene dugo mo ka chorba yo fana ala ku mene awre mo fana chesirin be ka an ga kuma ka on ta kala se mali robe je robe vraiment am dugo ka awre vraiment ala ka baraka dola aka television ala ku tanye parce que now tea akara komi andro barade kono kuma mais awde bato anno mo durde kuma na ya jembe bado ko fendo kumbeya ala sa vraiment ka ful dawma ka ful din na ba bema sika so mara nyemo be kenen na kenen ka a ami pi nyemo a leader nyemo aywa a benna alhamdulillah ne khoni nyagarlendo ambe kenemiga ni don ga baka koro islamaya nana na chugumina mali kono ka bo Tombouctou kana jine ka se en investigation nan na sugo koromina na tugo momina nan ko mudo kene chorba mu yu udineta o tabuluka ko tabulu may bla en fer nu dena kanga na si katashi kamire ulula yu ko badi o sawu ya kusu no ko ni kene ni mo mi ni islamé ni kodo magay ni famille kray e kanga yirin kenega katashi kamiri choroban gula parce que islamé re tableau doyi alquran fana do ñina en fait alquran ko walazina ja'u min ba'dihim yaro tebena on de namo lu ko fe ça yaquluna o ko fota idmay rabbana ighfir lana wal ikhwan alladhina sabaquna bil iman ya fauma ani ambade munu no ya anko ni islamia tali donc ni nugu chokoroba manu wolu de ko to kunungo ka binyeski ni anwi
wallahi ala ka yafuma ala ka hinura ala ku dawro suma o ka kene o mana boyororo ambo kene de ka ambo nyagal dabi ka shirif lafu ka awiro fu ana ka chisri shirif la min aka teleso shahida bihi al adu qabla as-sadiqi hal jugu rasona awye ka kontriye abe chisri min jijamina hal bi ada teleso ala ka yirwa ala ka barka dola la ka nyata da awma alhamdulillahi rabbil alamin wasuma alhamdulillahi rabbil alamin amba ala le fo ka barakala ka waliñumalo ala mi sona kan here bakke awye ne ni balimo anga kun glan alhamdulillahi asandure nye a jaranye a benama sansa dolbe fara mokoka sansa dolbe fara mokoka cena fenwere ko nta an fe ka teme ka jamaw fo ka silamaw fo ka karamogo sokoro fo ka balmaya befo o mi ba an fe oloye kuso a foro farihana bi kudu mi komo ne male kodo mi kodo mi komo farihana bi kudu mi komo ne male kodo mi kodo la yakbo anu so jara bi kudu mi komo ni silama jamaka naye ne male kodo mi kodo mi silama unanye na ne male kodo mi kodo ko kajolon kaw nanye na ne male kodo mi kodo siga so kaw nanye na ne male kodo mi kodo folona kaw nanye na ne male kodo mi kodo kagora kaw nanye na ne male kodo mi kodo dalen kaw nanye na ne male kodo mi kodo ankan baw nanye na ne male kodo mi kodo salama nanye na ne male kodo mi kodo oh ni ambalmo ka nyinga nuso jami ba anabi antise ka fo ka sa dana ajaranye abenama o yekuma kunvole ni ma fo ndora be ayo ayi ngare ko ra nda ajaranye abenama anga kon damine lillahi ala yele kama wali rasulihi an ala kira tumanam na on nana ye anana ke na fo mo dole medine gla on fe ya mo do na ni korna ya mo do me ala ko baraya on nana ye hey ayato anyi sigi kas anga chokoroba koro ka sheko oluguma o ka bara nyima mike ayatu anya alla kolon ka kofo wallahi femi ka amblara ole wallahi alhamdulillah rabbil alamin an manyina chukumi akrati wallahi bon baraka mo ko tebba jamana baraka mo be avec mbe anga ya kra ko bay a jara anye amma me fana manga me bo fanshi asida me mo soro fanshi foi me mo soro wallahi mi kon jara anye lo na male godo mi komo fare hanna be godo mi go na male godo mi komo amito ni kran kaza ka o sherefu la mo fo an ka au barakalla ka au waliñumalo ka mi fo ñana afdalu la mali badal imani tawadudu afdalu la mali badal imani tawadudu silama o bara min ka fisa bara beye badal imani tawadudu la ilaha illa allah fo nin ko badal imani tawadudu salama ngwa enyo kanu badal imani tawadudu cheni muso ngwa enyo kanu badal imani tawadudu alimami ngwa enyo kanu badal imani tawadudu ekram ngwa enyo kanu badal imani tawadudu dugo ngwa enyo kanu badal imani tawadudu sherifu ngwa enyo kanu badal imani tawadudu mamur digo ngwa enyo kanu badal imani tawadudu abu jafar ngwa enyo kanu badal imani tawadudu ansor din mo ngwa enyo kanu badal imani tawadudu groupe pandel mo ay enyo kanu badal imani tawadudu ampi mo ay enyo kanu badal imani tawadudu sayyidil awwalina wala kirina muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin badin anyi min soro luluni kono jabatila ko ka ziyaraba min nuba buluda sawosa o keneka o de ni amma nyini setika Allah taala fe alaka hine tabawla alaka yafake uma alaka wati gura jira anna assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu
se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wele la fa la ka tiɲɛ dɛmɛ